avril kalo tile 22 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔnniya k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye comité du pilotage au dialogue intermalien pour la paix et la réconciliation ni a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ o baaraw olu daminɛna an ka Bamakɔ Sudan ɲari kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ kabi sibiridon avril kalo tile 20 san 2024 kɔnɔna na ko o baaraw olu b'a la ka waleya Mali région fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o hokumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko maa caman ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka jaabili kɛ ko o bɛna o hakilinata di faso ale jɔliko kan. Fonction publique ni ame ale wele ko foroba cani a tun bɛ kalo damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ olu maaw kun tala ɲɔgɔn dan o yɛrɛ kɔni kɛ ni a yirala k'a fɔ olu baaraw ko olu yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli cogoya man ɲɛ fana olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko o segin kan ko olu yɛrɛ kɔni daminɛna k'ale ni dɔgɔkun o yɛrɛ kɔni na ko fɛn min yɛrɛ kɔni o baaraw ye ko olu waleyala a yirala k'a fɔ kalanden minnu ni olu yɛrɛ kɔni seginna fɛn yɛrɛ a yirala k'a fɔ kalanden minnu ni olu yɛrɛ kɔni seginna fonction publique kan ko olu yɛrɛ kɔni nimisi wasa baden o sɔrɔ. An ka fangatigila-mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni kunnafoniya dɔ bila min yɛrɛ kɔni ni o yɛrɛ kɔni bɔla kiri ale ni adamadenw ka hakɛ ko o minisiri yɔrɔ a y'a yira k'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛli Asimi Goyita ko ale yɛrɛ kɔni ni papiye sɛbɛntiya min ni a yirala k'a fɔ a kɔnɔna na ko yafa o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ kasoden damadɔ o yɛrɛ kɔni ma kasoden minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamakɔ Sudan ɲari o maison centrale la ale ni minnu yɛrɛ kɔni musolaka minnu ni olu dagayɔrɔ o bɛnnen don bolikaw olu baramakaw ani kɛɲɛbakaw olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ ko u bɛna yafa kasoden damadɔ o yɛrɛ kɔni ma yirala k'a fɔ ko yafa o yɛrɛ kɔni kɛla kasoden 298 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ma ni yɛrɛ kɔni ko in o yɛrɛ kɔni kɛlen kɔfɛ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ foli belebeleba ko o ta k'o di an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma ko k'a sabu kɛ ni yɛrɛ kɔni bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko a hakili bɛ a ka jamanadenw olu la. An bɛ taa kajolokaw olu fɛ yen nɔ juma tɛnɛ ale ni jo ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kajolo marabolo kɔnɔna na ni dugu in ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye zaban karili a n'a feereli ko o yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔgiri u ka ko o yɛrɛ kɔni ɲɔgirilen don u ka dugu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ni ɲɔgirinen o yɛrɛ kɔni baaraw bɛ ka waleya kabi san 2014 kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ u ka mɛri min ni ale bɛ wele ko Zahana Jara ale y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ ye ni ɲɔgirinen kɛ ko u tɛ k'a kɛ basi kama ko u bɛ k'a kɛ walasa u bɛ se k'u ka yiridenw ko olu nakana ko olu nafa dɔ cogo min na walasa u bɛ se ka bayɛlɛmali ko o yɛrɛ fɛnɛ ɲɛ sɔrɔ u ka yiridenw na ko nin yɛrɛ de kɔni ye a kɛkun ye u tilala k'a yira k'a fɔ ko ni maa o maa ko ni e yɛrɛ kɔni sɔrɔla yiriden ninnu olu yɛrɛ kɔni karila kɛrɛnkɛrɛnnenya la zaban ko ɲangi bɛ da i kan. An bɛ taa Bafulabekaw olu fɛ yen nɔ Babaroto fo ka taa se Tukunto sira minnu bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu baaraw bɛna waleya maa minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka jɔ ni nin baara in ko ye o y'a yira k'a fɔ baarakɛminɛnw ko olu yɛrɛ fana sela yen nɔ ko baara in yɛrɛ kɔni musaka ko o yɛrɛ kɔni bɛ taa jɔ fɔ $43 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la o y'a yira k'a fɔ ko ni sira in yɛrɛ kɔni ko n'o dilanna kosɛbɛ ko fɛn min yɛrɛ kɔni o dugudenw ye ko u bɛna nafa sɔrɔ caman sira sɔrɔ o la ko ka sabu kɛ a bɛna kɛ sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni ka baaramisɛnninw a n'u ka cimisɛnninw o yɛrɛ kɔni bɛna teliya. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi Paris a yirala k'a fɔ kunu karidon avril kalo tile 21 san 2024 kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka tɔgɔma min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ kun min kama o de fɛn min yɛrɛ ye siya woloma ye ale ni diinɛ ko ye ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka tɔgɔma o de kan k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka siran u yɛrɛ kɔni ka denmisɛnninw o yɔrɔ ku u yɛrɛ kɔni bɛ ka siran ka kunda u ka denmisɛnninw olu kɔni ka yɔrɔ kan ka sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye siya woloma ye ko ani diinɛ ko o yɛrɛ kɔni ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ Faransi ale marabolo kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ u ka fanga tigilamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka polisilakaw olu y'a yira k'a fɔ ko nin yɛrɛ kɔni tɔgɔma in na ko maa 600 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni de bɔla ka taa u ka dusumakasi yira ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw kan bɛ si
ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na